أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود فلني تنين ولن عمودي فلبغا تشما أني مسلم بلا جلما مالكونا مالكوكا دمسة أني ماكونا با كرامنا منو سغلنا على page la Zigri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane ante senge ante nyine aw foli la ni am fam sa don bata afoko nyumbaga nyuma nyogo émission galate nyogo kuma galate dorba tubla ka barabla ka sigi ki lama donc ante nyine ante senge aw foli la ka foy aw bismillah aka émission mandika doni blue émission ga balma kana denge fe sila gawlo njay numéro ga be jaga nyo fe chaque Mohamed Koulibaly Basekou elle tama se présenter l'ablé parce que koy doni bleu in jotugo tala no yele no dia selege nani belasa nala sonama murga assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ni asgila nga doni bleu tableau sanfé inshallah hore kuma be fo bleu ne kono dana kuma be fo bleu ne kono halala kuma be fo bleu ne kono doni yere wulu kuma na halala kuma na dana kuma na sebe kuma afora yale yo fuli kan mama yana nga do temgono alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad wa salim wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah foli ani wala imando ani tanuni ubikata chiba mantum bela jeli bekiti shkorola kayire foli kono tan ko fe ala fe ka bo shaytan tarola kama soro shaytan mi nabi foko ali gana ka balaka hinela ka soro be hina fene ka mawi namgela allah akbar mo shaytan be hina ka mawi shaytan quoi shaytan kling mo be ala delika icheje ka bo mima afene be hine abe hina ka mawi allah akbar abe famu shaytan ka tombe o shaytan ka tombe mari mai shaytan puissance bara ko sobe shaytan ka tombe allah fanga bala barka bala allah akbar ngati labandi sagatola o shaytan amba yen ala fe ala kan kishka ba torola ya rabbi ala kan wasa ka ba torola ya rabbi ambe befu ka be wala imando ayina ala fe ala kan deme inshallah na ala sona bala jene ga foli lamne morgue parce que bawono wote buyabi mande bu masigi mande interieur ma yere kana ke waray ni befu bebi ga foli la sigi parce que émission donani mi o nyuman kede anya damne ala de kama wa mo sira kilene ka na ala sona ma jotugo tala few mais bi babu ga galen doni parce que ni marata réseau yere fawfa bedi be ka kuma don ba yere cara ni mogutigi akon kelno sa ba mangena batigi mangena yi ne fe ni don maga cara mago kan ga dogoyadi mo kan ga dogoya me don maga bi ka caya dore bi ka fara ko ka tafe don maga bi ka caya je dodo ibi dok makame kale wol yu fo noy je dodo bi dok makame ko kashifu ba ale urani atigi me je dodo ko tigu be kulela dore bi ka fara ko ka fo itika boala allahu akbar morgue ngeme ga kamana go bide kamana ga ngodo nasru ladil kamin be era bulu kerela parce que anya ye chado be ulu chesirlo ni autora ka kuma aka chala fe antama bi bo mo gonu buluka ni ladil kam bi bulu kala se ton bawma alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum aidan ango tanumbe alaye o ambe befo ni kishetu sila ifleka kuma badi fo kramo sila nimbi fembe kono abi ko bela ali an fene dine me no islamia dine ala islamia na fiku taw tokoma allah akbar ya islamu do ngana fiku fene do me fika fende refie ko na keba tiara akeba betinyi mankelai e kuma fam dia toujours ni fini chari ka sokono do be diayi wa do be goyayi ka so la besa dum a be ima jakwa ki ashisa cewa galo o kuma na ko bo togola doni kuma ka gele ikuma kanoko kojo onga doni ti foye fana kara ala fitin ni dimala ni sarna ala ne ka gashu tanga ala be barka do la ka sinsin allahu akbar iye kuma min fo kuma bi mo chama ka shumuni nembo la jabawla ni flebawla ni partagerula
kama sɔrɔ mɔgɔ dama yɛrɛ bɛ an yɛrɛ wele karisa est-ce que karamɔgɔ ko in tiɲɛ don wa ala deli ko in tiɲɛ don wa kuma minnu bɛ fɔ tiɲɛ don wa tisɛ tiɲɛ nkalon yɛrɛ bɛ ɲini ka se tiɲɛ na sa ko ni tiɲɛ y'i da di ko nkalon kuma da bɛ s'a la nka bi tiɲɛ yɛrɛ bɛ ka kuma o n'a ta bɛn nkalon bɛ ɲini ka s'a la Allahu akbar parce que n b'a fɔ tiɲɛ bɛ ka kuma ye jumɛn ye o ye dɔnni de ye o ka dɔgɔ de quoi o ye dɔnni de ye o tɛ dɔnni ya ɔ ni e ko ko dɔnni b'i la wajibi dɔnni bonya de bɛ ta ka da e kan maaw b'i sɛgɛ dɛ a mana kɛ cogo ni ko dɔnni kɔni b'i la maaw b'i sɛgɛ dɛ hali n'a kɛra maa kelen de ye i dɔgɔyalen o na ta i ma kɔni a ka ɲɛ a kana ɲɛ kɔni bɛ taa i b'i jija de sa karamɔgɔ si la an b'a ɲini dɔnnibaw fɛ minnu bɛ ka dɔnni nkalon da u yɛrɛ la o ani minnu bɛ ni a b'u la o tiɲɛ yɛrɛ kan an b'a ɲini u bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ s'u ma u k'a dɔn ala ka jɔn de don i ɲɛ b'a tigi la o ala ka jɔn don i ɲɛ t'a tigi la o ala ka jɔn don tisɛ n'i ka kɔlɔsi ma mɔgɔ o mɔgɔ sama ka na f'i da de y'a to a tigi nana c'est la preuve dɔ k'a ye quoi tiɲɛ don kuma lamɛn dɛ i ye kɔlɔsiw bɛ yen o aladeliw bɛ yen nɔ i b'o kɛ sisan i bɛ taa tila la yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ dɔ b'i wele i bɛ 20,000 sɔrɔ 10,000 sɔrɔ olu bɛ yen a caman fo n'i t'a dɔn o caman bɛ yen u b'a fɔ nasɔn yɔrɔ n'o ma maa min las'i ma tisɛ fɛ yɛrɛ de da ye maaw la convaincu k'i da i la i jija cogo bɛɛ la tigɛna kana ye o la ni tigɛna ye o la o tigɛna ye tigɛna kelen de a tɛ taa fila o siga t'a la siga foyi t'a la a tɛ taa fila dɛ danaya ye kelen pe de i b'i ka vie nɔgɔ i bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta nɔgɔ i bɛ ka sira tiɲɛ maa wɛrɛw ye o la an bɛ message min lase nin bɔlɔlɔ in sanfɛ yan ma ti mɛn nka kumakan min mɛn kumakan bɛ min kɛ dugukolo sanfɛ i yɛrɛ t'o kɛ siga t'a la la mɛ min lase minnu bɛ n'an kɔfɛ o minnu b'an ɲɛfɛ u ka sira la ɲɛ ni ala ye sira in sɔrɔ ka ban a ka ca la ko caman bɛ yen i tɛ taa sira fɛ siga t'a la nka ni ala ye sira in maaw ma jɛ sila a ma nɔgɔn o de la an tun y'a kanu ka don bɔlɔlɔ kuma la k'a masɔrɔ degun min maaw ka depuis k'an to tunga la Egypte Tunisie an y'a ye degun min bɛ maaw la ani k'an to Algérie la an y'a kanu n'an nana an faso Mali la depuis k'an to yen ka maaw bɔ dingɛ kɔnɔ fo ala yɛrɛ nana kɛ an nana don bɔlɔlɔ kumaw la o cogo la ɔ tisɛ toujours an ka laɲini ye ka maaw de bɔ degun kɔnɔ nka an nana ye toujours damukasi de bɛ ka caya ko bɔlɔlɔ bɛ kɛ sababu ye ka ko yɛrɛ bɛɛ ɲami ni Mali faamaw m'a lajɛ ka sariya min bɛ Senegali ani Egypte yɛrɛ u dɔ sigi an ta man ɲi k'a kɛ n'i ye kunfin ka dɔrɔmɛ kelen ŋanamu k'i bɛ baara k'a ye n'a ma ɲɛ i bɛ taa fana kaso la o de kan ka sigi o sariya de bɛ Egypte yan o sariya bɛ yen dɛ Egypte ni ne y'i ka 10,000 minɛ ko n bɛ baara k'i ye a bɛ kɛ de dɛ o de la ne b'a fɔ n ko ala sɔnna an k'o bila dɔnni ni ala sɔnna tɛ kelen quoi Allahu akbar ala sɔnna ma de a tigi ser'i ma o tuma na ala bɛ sɔn ma tuguni a m'o dilan ala sɔnna ma e de fana ko k'i ye dɔnniba ye a banna tiɲɛ yɛrɛ la o tuma 20,000 mɛnni kɔfɛ kana fɔ ni ala sɔnna m'a kɛ tan tugun kana tigi la décourager a b'a dɔn ala bɛ sɔn o de y'a to a ser'e ma sisan ala y'a yɛrɛ décourager ka bɔ ko dɔw la quoi k'an yɛrɛ to ko kɔnɔ an yɛrɛ ka ko dilan ni min sera kɛnfɛn dɔ la a b'i dɛmɛ a bɛ n'a fɔ sisan misali la e ye den 3 sɔrɔ den 2 sɔrɔ i ye nɛgɛsoni 2 ta nin na ten ni min kɛra premier a ye boli ka se kunna ni min kɛra premier e ka to ko ni ba sɔnna ko n bɛ nɛgɛso sɔrɔ a ye ba sɔnna ten bilen dɛ ni min sen yɛrɛ se yen o tuma nɛgɛso kelen o b'a sɔrɔ o tuma ba tɔgɔ bɔra yen ba yɛrɛ bɔra ka bɔ ni ba ko sa ni min ka ci kɛ o tuma na sa n b'a nin den ma o la ba de nana sa jɔn ka ci kɛ nka ni min sen yɛrɛ se yen o ye pratique o tɛ o kɛnɛkan ko ye quoi o la ala deli ye fɛn jumɛn ye kɛnɛkan baara don quoi a kɛ a bɛ kɛ ala ko ye ala deli ye a kɛ a bɛ kɛ sisan ala deli tɛ ti sɛ n bɛ bila farati kɔnɔ quoi n bɛ e bila farati la ka n yɛrɛ bila farati la ala deli t'o ye e y'a faamu de o tuma na n bɛ min lase dɔnniba bɛɛ ma ani kunfin bɛɛ ma ani kunfin yɛrɛ ka hakili sɔrɔ ten sa ni ti sɛ a dɔw bɛ n tɛ jigin a dɔw la ko dɔnniba dɔw la ko t'a sɔrɔ kunfin dɔw bɛ taa sɔrɔ u ka wari ye haramu wariw de o la ala tɛ sɔn haramu wari ka t'i kunna a b'i kɔlɔsi cogo o cogo i bɛ taa bɔ cogo dɔ i bɛ taa di haramu mɔgɔ dɔ ma haramu mɔgɔ dɔ ma n tɛ wari ɲini na wɔsi la ka se miliyɔn ma ala tɛ sɔn ka taa pɛridi cogo dɔ la k'a sɔrɔ ni tiɲɛ t'a la i y'a faamu o la tisɛ ɲumanya bɛ tile ka lakale nka o tɛ juguman kɛ bali i y'a faamu an bɛ tilen ka nin kuma in fɔ depuis an tɛ nin kuma ninnu bi fɔ o n'a ta bɛɛ hadamadenw yɛrɛ mago bɛ jɔn de la min b'u kun ci k'u dafara
Allahu akbar na gona sa kun cinu sa bina se e sebetigi ma ke e kun ceto gwa o kuma na me mina se ni te fe ka bla nyani kono depuis ni make ayini ka do abi famu ayini ka do inshallah na la sona ni avertissement de a dabla ni minuma dabla na na déjà en position na mayne na la sona ma murge no temana anyen la dile kandi sa famelo ko nyuma bela jele ngo soro la ko mana ga chugo nyuma la jugo mbala mais aramadew ayo sigi aka fen fleni hakli aka na fleni nyeye ko ha fleni hakli ala ya hakli di aramadew ma ga siga cheni ngalo na fora ka siga to mo ga bonyona ambe ga ko fleni hakli na la sonama na amboray amdo anga temgono directement na la sonama siri keme ka aramadew toro ni siri bi ka foy may murge idado siri la doni ani siri tikala be bi bolo senga ngana kuma le kan doni na la sona alhamdulillah karam wasila nyudi fi hanay sa debeni ngwanke kuma la siri ka siri kuma tiba Allahu akbar siri kuma tiba mo bi jo siri la mo ma jo siri la ne bi ma chama yo be giri ko na folo tasoro tise ke be giri na folo barako kana giri na folo barano fe giri siri tikala nyima no fe Allahu akbar wallahi ni siriti arma dini ga hereche abina sa kana sika fiu na fulu baro be ba ke ni siri bilatina Allah wallahi bilatina na fulu baro be ibi do ba ke en tant que baler binache atido fo baleri ni ka boyi abi famwa abina fo misalla ebe franci e to franci tu sais ka war cinema nga orange fena ngan telefon numéro la ne kan tata western na we reala nga jamana carte mbayira ne kan se ka war soro o carte tenebulu no carte d'identité ni tara la carte d'identité o we ka passeport ira mo to war ta dima o no table war jole meto atido abede ma to na dunga ne to la comment on peut faire abede ba so to li ma sibi ko mo nyoti war na na to la ku ala dia kan na o nga fendere be na cha bulelendo oni ma asoro sa la sigidi ni mo fengon soro abla sigi bangi ba ta ubi abla sen to do o kuma kun be pratique bi kanaka siri fin de c'est bekan gi akil to siri la siri tamashon fora siri jaw yera siri ko be yera nga ammi kan yera la nyina ko an gana nyira la nyina ko an ga akil to siri la nga jatwala wa bitke to di an ga wul ko nyini toujours siri tikala kana ba mo bi feka do jigiya ko kana to siri tikala bible Allahu akbar toujours iko siri tikala ko binya toujours ko siri tikala ko binya ana fani ni wora ni ko ifa bi feka to ko mena ni siri tikala fane ko ka ko bini sawatite Allahu akbar kan be saba ya rabbi inshallah nala sonama ina fo bora fo chugo mena bela jelenga siri tikala nyini ka ko nala sona kerengera la siri tikala dobi era bulu min be ni se soni ni bulu soni mi kala me fe nga boroku ka don pour que je be ga se ga do soro ni feina parce que surtout ame wati mina sungalo amano seli bala kana ha devenu ga ko ni muso ga ko amano ne wala mi fe nga ndadu la don pour que je be ga se ga do soro o sirti kala ina inshallah alhamdulillah kram wasila anga senge ani anga ira kuntoroti fuye mo wero ka lafiya kam tanana yirudo alhamdulillah annama kuma bollo sanfe ala minke wasara wa ona tabbe fene ala latre mamun gawli ka segere an tangani ko hejuri mabla ubina sekatala abi famu nga ka seka boka kuma bollo sanfe o yidi ka ke popularité ka seka lafiya nati beke tuichi ko la seka lafiya dawsuro wala alhamdulillah siritigala ni o bambulo ni senshoni bike ala ani bolo shoni bike ala na yakla senshoni tande bolo fene tay tan akuma tantan flajule mwanta akuma ni nashinku bi wa mwansoro Allah nashin ko ife Allah taala be fonni ke bi warsoro sikata la fiu Allah ay sikata la fiu ala rasono ma abina fo ala sono ma do jume ti se yero physique chimie yero ambe kon jambo do physique chimie fion taka pour ka fano ta fra fano na abe jabdo dima o kuma ala yere kuma kan tata ni ro na ka fra nyonka ka isi shoni kala abilamne Allah akbar Allah abilamne sikata la fiu ola o kun kona la mi fayda mi di mogoma ka tuku sintikala na directement ni mo bisika ku yere directement ni yake iga soro dane wawlo vla wata
ako ko ife wa vla wa tan bo soro o jume ibe al fatiha sebe shembiron vla ni al fatiha sebe shembiron vla ibe limu kuni dem biron vla ni ka kala ka ko fin do ni kala sila e ka taki ko lata Allahu akbar nga ama fo chawyi ni bina chefurlum furla bato ko domina kanako ube fulla bato ko fe bi janaba ko ka soro ka ko se ni hale ko ka ba ibi wuri tinga soro ma do nogola abi famu ma fo ni shura sugola isetu wala wa muso fene bo to ala kambe sawa ya rabbi ndiko ni nasa na ka banka dafa ki limi kun dembi on soro ko wetike ko bisi ko no nya be kala ka ko fin do ni gala sila ni ko bomdo Allahu akbar ni wuli Allahu akbar Allahu akbar al fatiha ko dailali suratul fatiha ko dalali ko fo sura Allahu akbar fɛn fɛn nabi da de b'a la mɛ fɛn fɛn januma min ka fɔ n'an bɛ siran ɲɛ ko da de b'a la aljina min ka fɔ n'an b'a fɛ da de b'a la wa ala yɛrɛ min bɛ yen ni a y'an bɛɛ da bɛ yen o tuma da bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la o tuma dayɛlɛli kofɔla ye fatiha ye o tuma n'i y'o ta ka ban baara banna Allahu akbar ala k'an dayɛlɛ ya rabbi n'ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ni mɔgɔ min ye fayida in kɛ ala ka barika don a la i k'an yɛrɛ sama ni dugawu ye sensɔnni ni bolosɔnni bɛ kɛ min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ale la k'i ko a la i bɛ weleli kɛ numéro ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ n'i y'o kɔngɔ ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma e bɛ dɔ sɔrɔ a la k'i ko n balimakɛ n balimamuso minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kan a kɔni ne kɔni y'a kanu bɛɛ lajɛlen kan c'est à dire diɲɛ bɛɛ de ka dɔ sɔrɔ nin nasi na k'i ko a la quoi parce que a nafa de tɛ se ka bɔ surtout an bɛ waati min na nin denbayatigiw sɛgɛnnen don morikɛ walahi n'i yɛrɛ ye denbayatigi i b'a dɔn degun min bɛ denbayatigiw kan i b'a dɔn walahi donc an bɛ bɛɛ lajɛlen wele Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ ka dɔ ɲini nin nasi na k'i ko o ni ala sɔnna ma an bɛ taa ɲɛfɛ bamananw ko de ko n taama b'a bolo fifa tɛ ban inshallah ɲininkali min bɛ n bolo sa Alahu latifu nafolo baara Allahu akbar karamɔgɔ si la Allahu latifun o nafolo baara ni kumaba ye bi Allahu ya damata baara ye karamɔgɔ du bɛ yen minnu sabatilen don Allahu kelen pe de kan Allahu akbar ala de y'a bɛɛ ye o tuma na minnu sabatilen don karamɔgɔ du bɛ yen olu sabatilen don Allahu kelen pe de kan su fara tile kan u tɛ fɛn wɛrɛ wurudi Allahu Allahu ye tiɲɛ dɛ Allahu baara tɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'a baara su kelen don a tɛ yɛlɛma fiyewu ni kelen kɔfɛ dɔrɔn i bɛ sukaro sagati a ko kelen kɔni o bɛ kɛ an y'o dama min kɛ hakɛ t'o la a bɛ faamu latifu faralen o kan latifu kɔrɔ de ko nɔgɔya masa sila an ko karamɔgɔ du fɛnɛw bɛ yen minnu sabatira latifu kan ni o bɛ a tɛ yɛlɛma o dɔ ye Alhaji Umaru Tali ye Umaru Tali ye latifu baara kosɛbɛ o ye latifu baara fo k'a sa sɔrɔ ni latifu ca kɛ n'a sera kɛn fɛnɛ i bɛna sa i ɲɛ la ale sa si de falen don a kan n'a si y'i sɔgɔ o y'a fɔ bana dɔ ma ko sɔgɔsɔgɔnijɛ o b'i minɛ n'a sɔrɔ i ma ko a jiriw la latifu sa kɔni sila ni latifu ta nkawiyu la a b'i laminɛ n'i y'a ta tafiku la a b'i laminɛ n'i y'a ta amulahamudu la a b'i laminɛ sila latifu ye fɛn ye tisɛ ninnu kɔfɛ ne t'a dɔn walama ne ma d'a la ko mɔgɔ bɛ sɔn k'i yɛrɛ saraka nafolo na ni kuma ninnu bɛ yen latifu bɛ yen Allahu bɛ yen k'i bɛ sɔn ka t'i si fari ko nafolo Allahu akbar ou bien bɛ t'i den di ko nafolo sila o de kosɔn kuma daminɛ ko sitana ka hinɛ bɛ yen o ye si di ye o ye den di ye i bɛ nafolo sɔrɔ Allahu akbar waati dɔ damukɛ don lahara bobilenkɛ don ayi lahara bobilenkɛ don siga t'a la siga t'a la o kuma na Allahu latifu n'an kan b'an da don o la émission in t'an bɔ o la Allahu akbar sisan nin ye tiɲɛ kosɛbɛ latifu yɛrɛ ye fɛn bɛɛ ye nafolo ko la kɔni Allahu akbar ne ka nafolo kɔni sɔrɔ latifu ayi siga t'a la nɔgɔya don kana se k'o la fiyewu a bɛ faamu o Allahu latifu a bɛ yen n'i y'an wele n'an bɛnna n'an fɔra ka bɛn inshallah ni ala sɔnna n'an bɛ se ka baara ye baara cogo min na an b'o f'i ye ale ko bi ten c'est la dagaw bi don tiɲɛ b'a la dɛ tiɲɛ bɛ Allahu latifu la kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ b'a la tiɲɛ bɛ yan tiɲɛ b'a la kosɛbɛ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen olu tana ma tiɲɛ awɔ ala tɔgɔ dɔw olu tana ma tiɲɛ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen
n'i y'olu ta ka sɔrɔ i ye tanaw tiɲɛ u t'i laminɛ baratɔ dɔw bɛ yen n'i y'o ta ka sɔrɔ i ye jɛnɛya kɛ a t'i ɲɛ i bolo baratɔ dɔw bɛ yen n'i y'o ta talen kɔfɛ i ye jɛnɛya kɛ i si bɛ dan wɔɔrɔ la i t'o sanba baratɔ dɔw bɛ yen tisa olu mago t'o la olu b'i laminɛ waati bɛɛ Alahu latifu y'o dɔ ye f'a b'i ta lezi kɛfara y'o dɔ ye hamu y'o dɔ ye n ko hamu y'o dɔ ye a bɛ faamu wa ala tɔgɔ bɛɛ ka ca ala k'a ɲɛ ka d'a ma n'ala sɔnna ma morikɛ Alahu latifu a bɛ yen nɔ sɛbɛn na walima nasi walima daga walima bagi de alhamdulillah Alahu latifu bɛ bagi la a bɛ faamu ni bagi man ka di minnu ye ni bagi man ka di maa minnu ye Alahu latifu bagi bɛ yen latifu bagi n'i y'a sɔrɔ i bɛ kɛ nafolotigi ye a ye nafolo banna ye nafolo banna ye latifu bagi kɔfɛ latifu sɛbɛnden bɛ yen a bɛ faamu wa tise latifu sɛbɛnden kɔfɛ latifu daga bɛ yen an bɛ ka Alahu bɔ a la parce que Alahu ka girin de y'o si la Alahu ka girin quoi sila n ko Ala ka girin maa kelen sɔnni ma sa ka jamana kelen dilan k'a kɛ États-Unis ɲɔgɔn na ou bien Dubaï ɲɔgɔn na ye Ala ka girin o ma bilahi Ala de ale de y'a bɛɛ da siga t'a la latifu ye Ala majamukan de o latifu ye Ala yɛrɛ de e y'a faamu wa Alahu latifu Ala de y'a bɛɛ ye mana Ala ka girin maa kelen donni na da la Ala ka girin o ma a bɛ faamu nka an yɛrɛ kɛwalew n'an kɛcogoyaw de ye kow tiɲɛ an bolo tɛ kow bɛ yen kow ka ca kow bɛ yen kow ti tɛ kow bɛ yen latifu bɛ yen a sɛbɛnna a bɛ a baki la wa a bɛ yen e yɛrɛ k'an wele n'an kumana ka latifu yɛrɛ f'u ye fɔcogo la i yɛrɛ k'a kɛ ten k'a sɔrɔ sɛbɛn tɛ baki tɛ nasi tɛ foyi tɛ bilahi i bɛ hɛrɛ sɔrɔ k'a f'i ye i yɛrɛ k'a kɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ a la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ kana se karamɔgɔ ma ayi Allahu akbar parce que mun na an b'o fɔ mɔgɔ dɔw b'an wele ka bɔ Tunisie ka bɔ Algérie ka bɔ Mauritanie t'a sɔrɔ sɛbɛn ni nasi tatɔla olu ma kabako do quoi degun caman b'a la kosɛbɛ nka ka fɛn yɛrɛ fɔ e ye e k'a k'a kɛcogo la tugu ka jɛ i ka résultat ye n ko latifu don kana siga fiyewu Allahu akbar n'Ala sɔnna inshallah mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin na Alahu latifu sɛbɛnden de ka di ye a bagi de ka di ye a daga de ka di e ye ni Ala sɔnna ma ni morikɛ wele e yɛrɛ ni min ka kan min b'e mago ɲɛ morikɛ b'o ta ɲɔgɔn da ni Ala sɔnna ma numéro bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o kongo i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna bamananw ko ten ko waati tɛmɛnen tɛ waati ye a sebali t'a ye n'a sera dɔrɔn a sera morikɛ an ka waati sera ne dan sigi bi dɔnni bulo émission na i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi taa in kuncɛ an bɛ dugawu kɛ ni latifu barika ye Ala ka miliyari d'an bɛɛ ma ya rabbi ni latifu sabu bonya ye an'u barika ya rabbi Ala ka miliyari d'an ma ya rabbi Elhaji Seku Umaru Tall olu ye cɛsiri min kɛ latifu kɔnɔ olu n'u cɛ Ala cɛ bonya kosɔn Ala k'a kɛ olu ni Ala cɛ bonya kosɔn ya rabbi Ala ka diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw karaba an ye ya rabbi Ala ka miliyari d'an ma ya rabbi Ala ka barika don an ya na Ala rabbi ka sababu ɲuman k'an ye ya rabbi Ala k'an filɛbaa n'an kanuba ni video partager bɛɛ sɔngɔli in bonya kama an bɛ su de la koyi ni sunba ka dugawu bɛ jaabi ko nkalon t'a la fiyewu Ala k'a kɛ sun bonya kosɔn Ala ka miliyari di an n'an filɛbaa bɛɛ ma an n'an kanuba bɛɛ Allahumma amin karamɔgɔ pase yan Ala ka fɛn k'an n'u ye an sigi sigi tɛ ni fɛn min sɔrɔ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ malo ma Ala ka kisi ka bɔ lebu ma Ala kana maa se an ma min ka sababu t'an bolo mɔgɔ min ka sababu b'an bolo Ala k'u kunsi an ma mɔgɔ min ka sababu b'an bolo ya rabbi Ala k'u kunsi an ma mɔgɔ min ka sababu b'an bolo Ala k'u kunsi an ma mɔgɔ ka sababu t'an bolo Ala k'u ɲɛsin fan fɛ ka sababu fan min fɛ Ala ka barika don an na an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.